Salen ke sheki klo tanayi kuma jadunu no fokanyo uya siribaliya e chekshanyo te erebe dunu fokala tige kafara jimi folo kane kanya mwasa bisabe aka mali jamana fandana bela jene fe ko foka wari ma doni tumana muziki meka nyema da shiliva tv ja kansofe jango kasika bo kuma siria ko bana katimbe kuna fanya jelen fe ka fo bana kuna fanya wati seleye ningi Islamiyya da meton anisar ne ran fana an karamo a Seydo Sherif Usman Haidara yi bismillahike kabo yurusu Islamiyya da meton anisarula kabeni karido fero klishegi samba fla ani mugano woro ye adarola bangwani jangina bugula tama kunye miye ode kasika na bunya ani walima do krofo tamata kanyeshi malisla metonga fara ngotomba ko conseil islamique jumali manyemamo ngala ba ka ukala du tali kurokura ya zamzam yuyi janko walse medina min ko hinani makari ya fanyomo ne kele ya obese ya kubacho mena jebuna kunka kafune bachili alebenya folike akokunka Yurusu al-Islamiyya de Meton Ansaruka section de Wulila qui sembo akonokoro kabo yurusu kana bisimila mebumako na kunkilimpu wasa kana al-Islamiyya de Meton Ansaru nyejore ziara mali Islamiyya tombo conseil islamique jumani manyema mali Islamiyya dine nyemo ko fara ngokanje kuluba groupement des leaders spirituels musulmans jumani manyema enfana karamogo Seydo Sherif Usman Haidara akadimba ya la banguni jengene bubu bamako sida folokonna ba folisha na yakafuli komisi vukevu ka wale nyimando jam onfanya ya senda kana anga fodi bobe anna na herera ala ka hanyi mansige herera wa anna na do onyi kala mawafe na ka do ka anni anna kuyo ala ka hereke ala ka nyaka anni sojara ajara nyere ambe jere kana mayeta ya fodi bi kon da kala kon da yere anna kuyo kana karamoye ka do onyi na fa ka do kan faidana amsonjala awasaleno ay karam ko faidana awasaleno amsonjala ni fefe seya ne bi defo ni masegana ala forugo be le brava nati ansari mele ansaru kan kadamne la chorba el haji kanu goita ubunna ya Sherif kefe ko tantalo ko abna ketan chogona ani sidagara musa damele Chela amena kasoro an bimiseni o Sherif ke kam foka na se bima ay refana tura ko san chamana aba fo nyana broma ifana na jarala wali kana maudula mafo ala nana latige yere mana alhamdulillah ni yoro me ko bi ni Sherif ke fu ka wali mando ala ka nan ankoro mama ay ansari ala ka anu bela jerin deme ka besa wo di umma ni ala ta bebe wande ala fuka ala barkada ala ne sona ka an mashi ala tlewi nanda amma ni ala fe ay la bien ke gam na fulu ba an karama wala ala sona ay la be sabati an se ka wulni kare sabade e kar flade kanaya mo ba ke be ran mo ko kiran mo ko tan lo ngula dama o jara ke resira an fi an karama wa mo ala fuka ala barkada ka yin ala fa shi jani kene ala ka di an karamo ma ana ka dinne bele jele ana na fitu baga bele jele o amina fa na ma ala fa ala baraka da ka yin ala fa an fa na min na ka na ne da an karamo ka ala ka jid an yere ala ka lemo ma da ma ka tu karamo no fa ana ka dinne bele jele karamo ya ko ka anje ka amla ci fa kan an to bu mu kono karamo ka sa ga ambo ka amma so ye tu karamo ko ay amma so ya fa na tu ulu ko wa an ba yin ala fa ana so so ay na do me be ala ka mine jela trendre be ala jela trendre kasangani ukabonyenye yurusu al-Islamiyya de Meton Ansaruka section nyemo ka faratonde uka chefara musuka una kunye kanuka laidu de kurakuraya kuka kanu ani kokoroma doni jira al-Islamiyya de Meton Ansaru nyejorola kairala ka fo laidu ti yelema fuka si ukanina kili laban duma osigi kelen senfe shirifike dalad go sanumo lani na kerengere yala yurusu al-Islamiyya de Meton Ansaruka section fe wasa beni basi be sega sinsi uka marala dudenw ka se ka u ci baaraw kɛ hakilisi kɔnɔna ka fara o kan sɛnɛko hami bɛ u la ani na Sherif fɛ a ka dugawu kɛ sɛnɛ bi se ka yurusu na lamini nafa cogo min an bɔra yɔrɔso kumuni na kana bɔ yan an bɛ dugawu ɲini karamɔgɔ fɛ ka dugawu k'a ye an kɔmɔgɔ y'a fɔ cogo min na o le b'an sen kɔrɔ kana dugawu ɲini karamɔgɔ fɛ ka dugawu k'an ye n'a laɲini ma bɛna bɔ ka ɲɛ da karamɔgɔ la
ka duwawu k'a ye ka duwawu ɲuman fɛ i n'a fɔ la taamaɲɔgɔn y'a fɔ cogo min na gɛlɛyaw de bɛ an ka mara la an y'a laɲini section ɲɛmɔgɔ fɛ k'a ɲini coordination fɛ ko an bɛna le 8 ala barika la an bɔra an ɲuman sera yan ka bɛn su 3 heures ma an bɛna duwawu ɲini karamɔgɔ fɛ a ka duwawu k'an ye an bɛ se k'an ka baaraw kɛ cogo min na basigi la an nana o de la an bɛ ala fo ka ala waleɲumandɔn ala min sɔnna ka bi jira an na ni ka na an ye nin kɛnɛ kan o kɔfɛ an bɛ sɔli an kuntigi muhamadu kan ala ka kisi ni nɛɛma caman kɛ a n'a ka somɔgɔw n'a ka saba ɲumanw ani mɔgɔ ɲuman minnu tugulen b'a nɔfɛ ni ka taa bila kiyama don na o kɔfɛ an b'an ka karamɔgɔcɛba fo o min ye Sheikh Sherifu Usman Madani Haidara ye k'a Haidara a kɛra anw ma sababu ɲuman ye a y'an bɔ jɛngɛniya la k'an bila tilennenya sira kan o la a ka foli dan t'a la an fɛ ayiwa anw bɔra Kumuya sous-section na Yoro sous-section na ka na ɲɛda karamɔgɔ kan ka duwawu k'a ye ka duwawu ɲini a fɛ an bɛ yɔrɔ min na anw bɛ sɛnɛkɛyɔrɔ de la an bɛ Burkina frontière la anw ni Burkina ma jan a ka duwawu k'an ye jamana bɛ position min na a dogolen tɛ mɔgɔ si la lakanako b'an na a ka duwawu k'an ye sɛnɛko la baganmarako la sɔrɔ ka se ka jidi cogoya min na alsilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ Seyid Sherifu Usman Madani Haidara a y'a ka nisɔndiya jira a ka kalandenw na k'u fo k'u barikada u sen bolila u kɔnɔkɔrɔ ka Yoro sosiya minɛ ka na bisimila minɛ Bamako dan tɛ u la k'u ni layidu timɛ u ni cɛ kanu na ko bonya barika ka so an nana ka so yan ye ala fɛ de yan ye kira fɛ de yan ye kira mɔden fɛ de min ye ala ta kɛ ka tila ka mɔgɔw bila ka ala ta kɛ a Seyid Sherifu Usman Madani Haidara karamɔgɔ ko k'aw fo k'aw barikada k'aw waleɲumandɔn a ka nin déplacement la ka bɔ nin yɔrɔjanbaden in na k'aw ɲɛsin yan ma ka sɔrɔ nakun foyi t'aw la fo ala kama kira kama ale kanu kama o la Sherifu Usman Madani Haidara n'an ye fɛn o fɛn kɛ ale ye nin dugukolo in kan an t'a sara sɔrɔ ale de ye diinɛ tiɲɛ waleya ka tila k'a yira anw na k'an bila k'a waleya a ye fɛn o fɛn yira k'o de ye diinɛ ale y'a kɛ fɔlɔ a ye fɛn o fɛn yira k'o man ka kɛ ale m'a si kɛ o de y'a to mɔgɔw dara la o de y'a to mɔgɔw sɔnna ye o de y'a to mɔgɔw y'a kan labato fɛnɛ ale de y'a min di anw ma walasa an bɛɛ ka se ka kisi walasa an bɛɛ ka se ka ala sɔrɔ a ko diinɛ in hinɛ a y'o kelen de yira fɛnɛ dubabu caman donna ka Yoro so ansaru bilasira sigi ka sɔrɔ ka wuli alsilamɛya don kan baya layidu wɔrɔ kan Mali silamɛtɔn ka fara ɲɔgɔn tɔnbaw conseil islamique du Mali a bureau min bɛ Bamako district kɔnɔ a ma ɲɛmaa n'o ye Sheikh Mohamed Makiba ye ka fara a taamaɲɔ dɔw kan u ye taama kɛ ka na premier arrondissement kɔnɔna na nakun ye min ye o de ye ka se ka na hakili fɛrɛnfɛrɛnw kɛ ni premier arrondissement au conseil islamique du Mali maa tɔndenw ye ka ɲɛsin baarabaw ma min sera ka kɛ olu fɛ san kelen tɛmɛnen kɔfɛ a ka ja ka hakilinajigi kɛ o ye ka ɲɛsin au conseil islamique du Mali o baarabaw ma kalo dɔnɛ k'a fɔ sigi in kɛra o fɛ ka bɛn ni février tile 9 san 2026 ye mairie kɔnɔna na Korofina an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ kana seeriya u ka baara kɛtaw kan ka yɛrɛ kimɛ boloda ka ɲɛsin san kelen baarabaw kɛlen mu ka hakilinajigi kɛ o ye Mali silamɛtɔnw ka faraɲɔgɔntɔnbaw conseil islamique du Mali u ka baaraw la olu n'o ɲɔgɔnw de kɛra babu ye hakili fɔlɔfɔlɔw kɛra minnu na ka sanga ni bonya baara ye min kɛra Mali silamɛtɔnw ka faraɲɔgɔntɔnbaw conseil islamique du Mali a bureau min bɛ Bamako district kɔnɔ o ma ɲɛmaw ka taama ye ka ɲɛsin premier arrondissement au conseil islamique du Mali o tɔndenw mɔ Bamako bi misiri damadɔ datugulen don misiri minnu datugulen don a gɛlɛman caman bi commune E kɔnɔna na donc an y'a ɲini maire fɛ a n'a jɛw n'u bɛ se ka commission dɔ sigi cogo min avec le haut conseil de la commune ani sécurité mɔgɔw ka fɛɛrɛ lajɛ mun y'a to misiri ma datuguli kama misiri jɔra délai de la ka ala bato nka ni misiri min ka na bɔ ala bato la ka taa kɛ fitinɛ ni balaw ye faamaw b'a datugu kuma dɔ yanni tasuma ka da mais o man ka kɛ datuguli ye min ko a tɛ dayɛlɛ bilen a man ka dabɔ a ma dabɔ o kama donc faamaw ka se ka solution ɲini misiri minnu datugulen don yanni sunkalo cɛ u bɛ se ka dayɛlɛ cogo min ni sigi ka kuma ye ani ɲɔgɔn faamuya ye ani école kuranugu minnu bɛ commune kɔnɔna na bi école kuranugu caman gɛlɛyaw b'u sanfɛ ka da ka jamana ye loi kura minnu
boloda ni waati ani jamana yɛrɛ taabolo min kɔnɔna na ayiwa siga bonyana adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra sababu ye école kuranigi caman bɛ yen minnu bɛ degun sɔrɔ donc an ko ka sigi ka kumaw kɛ pour que k'olu fana recenser commune kɔnɔ kuranigi ye jɔn ye a ɲɛmɔgɔ ye jɔn ye a ka adresse ye jumɛn ye a bɛ ka mun kɛ min di bɛ sariya ma a bɛ ka mun kɛ min ni sariya bɛ bɛn kuma ɲɔgɔnya ka don haut conseil commune ani mairie ani autorité sécurité mɔgɔ minnu bɛ yen u ka jɛ k'o kow fana lajɛ ɲɔgɔn fɛ an nana ni mission damadɔ de ka na di u ma ani sunkalo solidarité programme kura min n'o bɛna lancer commune E ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la parce que ɲinɛ ta o bɛ commune E de bolo an y'a ɲini haut conseil commune fɛ u ka u impliquer o baaraw la. U nana ka caya ka na tali kɛ nin baara in na. Au conseil islamique Jumali a bolofara min bɛ Bamako sigida gale kɔnɔna na a tɔndenw ka tɛmɛ u ka maa ɲɛmaaw fɛ u ye sigi in baaraw tare ni ka sɔrɔ ka u ka nimisi wasaw sɛbɛn kɔrɔ danganamaya. Bi wula na nisɔndiyalenba don ka sababu kɛ biro sigilen san kelen kɛ o san kelen kɔnɔna na an ka ɲɛmɔgɔ minnu n'olu nana biro sigi don u nana bi ka na an ka baaraw lajɛ san kelen kɔfɛ ka tila ka na a lajɛ ani mɔgɔw bɛ baara kɛ cogo minnu na ka n'o lajɛ n'o y'an partenaires ye ka taa dugutigiw la ka na commissaires la ka na se ɲamakalaw ma ani mɔgɔ bɛ yen n'o n'an jɛlen don baara la an bɛ ka baara kɛ cogo min na ka n'o baara cogo lajɛ ani kunnafoni kɔrɔ minnu b'aw bolo n'u bɛ fɛ an ka baara k'o siraw kan ka n'o fana bɛɛ d'an tulo kan vraiment o de y'an nisɔndiya kun ye bi jamana ɲɛmɔgɔw kɛlen bɛ ka suntigɛba dɔ labɛn o suntigɛba min n'o ye rupture collective des jeunes u bɛ tila ka kɛ san kɔnɔ san o san sunkalo daminɛ na u b'a kɛ walima sunkalo kɔnɔ u b'a kɛ commune dɔ la ɲina u ka sugandili bɛnna an ka commune na n'o de ye commune 1 ye o tuma na ko an bɛɛ lajɛlen ka nin k'an ka ko ye an ka bɔ n b'o de wele bila an ka le 18 n b'o wele bila an ka mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma sabu ka d'a kan o conseil alimamuw b'a la diinɛ ɲɛmɔgɔw b'a la association islamique b'a la a bɛɛ de b'a la musow ni cɛw an b'a ɲini u bɛɛ fɛ u bɛɛ ka bɔ le 18 an ka na jamana ka wele o jaabi. A baara in bonya kuntan bɛ ka di o ma Bamakɔ yɛrɛ marakafo gale maa ɲɛmaaw i y'a yira k'a fɔ kɛkun bɛ baara in na o hukumu kelen kɔnɔna na u ka sɔrɔ ka foli ani walimaw ta ka ɲɛsin au conseil islamique Jumali a bolofara min bɛ Bamakɔ sigida gale kɔnɔna na ka sanga ni cɛsɛnɛ wuli ka jɔ ye min bɛ kɛ o fɛ janko bɛɛ ani kɛlɛɲɔgɔnya ka sabati. Eri nisɔndiyalen don kosɛbɛ nin baara in na donc fɛn fɛn ye ɲɛta ye ani basigi mairie sen b'o la donc o hukumu kɔnɔ an y'an t'o la an y'a profiter k'a fɔ jama ye k'a fɔ ko sunkalo solidarité lancement a bɛna kɛ commune 1 na ɲina salon première édition o kɛra commune 4 deuxième édition o kɛra commune 6 troisième édition o bɛna kɛ commune 1 na donc o ye nisɔndiyaba ye an bolo k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw ye commune 1 choisi k'a fɔ k'u bɛna nin kɛ le 18 an ka commune 1 na Korofina terrain ba kan. Maa caman ye tali kɛ nin sigi baara in na i n'a fɔ ladala dugutigiw diinɛ ɲɛmaaw ɲamakalaw ani lakana sabatibagaw alikuranɛ kalan walasa ka baaraw nun don Mali jɔnjɔn dali jamakulu sanuma in fɛ ka fara sanga kelen tasi bila ka ta ka ɲɛsin maa minnu ni tora jamana kumaboli la wulumasiri tabaw ani maa namana sumalenw olu kɛra baara la waati la kumaba dɔw ye. Ka sanga ni u ka kunbilennaw ye ani u ka baara dɔ lajogo min bɛ kɛ u fɛ ka sanga ni walimadɔtɔ ka ɲɛsin maa minnu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ u ka sigidaw yiriwali la a ka ja faso Mali o yiriwali baaraw la. Association des jeunes premiers du Mali AJPM o ye kɛnɛba dɔ labɛn min senfɛ o ye walimadɔ baaraw ta ka ɲɛsin Dabiya o yɛrɛmarakafo o maire ba ma Kɛɲɛba cercle kɔnɔna na kala donna k'a fɔ baara in kɛra o fɛ ka bɛn ni sibiri don janvier tile 7 san 2026 ye min sirela maba caman fɛ taamadenw Serifa TV tɔgɔ la Kadija Traoré ani Seydou Ɲari. AJPM maaw ka nin waleya ye wale ɲuman dɔn ani bonyamasegin ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ka wuli ka jɔ ani u ka cɛsiri bonyana u ka sigidaw la fasoko la ani jamanajɔ la. Monsieur le maire yana ka kɛ chargé a ye san 15 de kɛ Dabiya mairie kɔnɔ régisseur de recettes san 15 a b'o baara la san 15 tɛmɛlen kɔfɛ jamana ye danaya ta k'a d'a kan danaya talen k'a d'a kan kalo 3 kɔnɔ a ye Dabiya mairie ci k'a jɔ o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen sirako gɛlɛya bɛ Dabiyakaw la a ye partenaires ɲini mun bɛ se ka sira fana dilan vraiment kalo damadɔ kɔnɔ a ye baara kɛ Dabiya mairie kɔnɔ o de kama a ye médaille d'a ma ka tableau caman d'a ma ka attestation de reconnaissance d'a ma. Fɛn min
Modi Kenyeba sous-préfet ale kɔni ye AGPM mɔgɔw ka nin waleya in tanu kosɛbɛ ni ka tila ka Dabiya mairie fo a ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri la. Baarakɛlabaw bɛ yen mais mɔgɔ si t'u valeur dɔn. Bon depuis que jeune premier nin baara in daminɛ u bɛ yala fan bɛɛ u bɛ taa u bɛ mɔgɔ dɔw bɔ wo kɔnɔ minnu bɛ baara gɛlɛnw na jamana ka développement kama. Donc vraiment an bɛ jeune premier association bɛɛ lajɛlen fo ka seereya Fasambu Keita a ka kɛ chargé ye ka se bi ma n'a ma baara foyi kɛ k'a dan ni mairie kura in jɔli dɔrɔn na vraiment ani médaille ka kan vraiment ani médaille ka kan jɔnjɔn bɛ ka d'a ma bi a n'a ka kan donc jɔnjɔn dira ma de walasa a ka dɔ fara a ka cɛsiri kan i ka lajɛ i ka dɔ fara i ka cɛsiri kan ka i ka denw ka bɛn ni keleya ɲini u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛɛ aw bɛɛ ka don da kelen fɛ aw ka bɔ da kelen fɛ. Fɛn min ye monsieur le maire yɛrɛ a nisɔndiyali y'a ka nimisi wasalekanw da kɛnɛ kan. Vraiment nisɔndiyalen don kosɛbɛ n'a fɔra k'a fɔ an fana ye jɔnjɔn sɔrɔ donc an ne chargé ne yɛrɛ bilala maire ɲɛ la a tɛ tɛmɛ 6 mois donc ni jɔnjɔn in ka taa k'a di ne ma. Vraiment nisɔndiyalen don kontanen don population a kɛra ne ni n ka population bɛɛ de Dabiya commune bɛɛ nin kɔrɔ halisa an ka cɛsiri jeunesse ka cɛsiri ni AGPM mɔgɔw y'a jate minɛ ka na an ɲini ka na ko dɔ ko ka jɔnjɔn d'an ma vraiment diyara an ye an bɛ AGPM mɔgɔw fo. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin jɔnjɔndi min ye Dabiya k'aw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a sen fɛ fɛn min ye waleɲumandɔn jɔnjɔn siwara jɔnjɔn fo ka taa se jɔnjɔn wɛrɛw ma minnu bɔla malidenw yɔrɔ minnu sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Mali kɔkanna ma tunga fɛ k'a di monsieur le maire ma. A si bɛ san 80 ani san 6 bɔɲɔgɔnko la Jɔfɔlɔ Tarawele o de kɛra Kolokani dugutigi kura ye a sigili dugutigiya golo kan o nisɔndiya ani o ladaw timɛ o baaraw kɛra ka bɛn ni febrero tile 8 san 2026 ye Kolokanikaw fɛ min baaraw kɛra nisɔndiya ani muɲamuɲa caman kɔnɔ ka sanga ni maa caman yelen ye depuis dafɛ dugu ani dugudenw minnu bɛ fan caman fɛ teriya siraw balima siraw jɛɲɔgɔn siraw bɛɛ lajɛlen ye a kanu ka ye Kolokani walasa ka se ka taa kɛ nin donba ye baaraw sira ye an ka jɛ ka ɲɛmada sɔrɔlen fɛ. A bangena san 1940 waati a ye furu kɛ den 8 bɛ a bolo Jɔfɔlɔ Tarawele ale de ye Kolokani dugutigi 31 na ye o min ye yɔrɔ ye kilo 125 bɔɲɔgɔnko bɛ ani Bamako cɛ Kulukoro maraboloba kɔnɔna na ka tugu a ka dugutigi sigi baaraw la wele jaabi la maa caman fɛ minnu nana walasa ka na ba Jɔfɔlɔ Tarawele sigi dugutigiya golo kan walasa ka kɛ o baaraba ninnu siriya ye. Balima siraw nana sinji siraw nana an jɛra ka sigi bɛɛ ni kelenya kɔnɔ mɔgɔ si tɛ min ko i ma jɛn n'a ye dugutigi sigi yɛrɛ fana sariya y'o de ye awɔ bon dugudenw kɔni kan ka dugutigi de sen minɛ k'a dɛmɛ a ka baaraw la sabu dugu baara ka gɛlɛn a ka gɛlɛn surtout Kolokani dugu min don a ka bon a ko ka ca a kuma ka ca don o don weleli don donc conseillers de kan k'u cɛsiri ka dugutigi sen minɛ pour que baara bɛ se ka nɔgɔya bolo cogo min na Kolokani conseillers bɛɛ jɔlen don jɔyɔrɔ la n'i y'an wele su an bɛ na n'i y'an wele tile an bɛ na an n'an ka dugutigi de kɔni don ka baara ninnu kɛ an t'a bila fiyewu ni fili bɛ yɔrɔ min na an b'a fɔ a dugutigi nin bɛ nin cogo in na an hakili la a kan ka kɛ tan. A tu tigɛla san 1789 waati Kolokani ye bamanandugu kɔrɔ ye min jan bɛ a ka seko ni dɔnko la o siratigɛ la wele jaabila a dugudenw fɛ ka bɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ walasa ka se ka na ba Jɔfɔlɔ Tarawele a ka dugutigisigi baaraw yakubaya. Kolokani dugutigilakaw olu bɛɛ lajɛlen de jɛnna ni a ye k'u bolo si an ka cɛkɔrɔba la n'o ye vieux Jɔfɔlɔ Tarawele k'a fɔ ale ka kɛ dugu ye donc an b'o cérémonie de la an bɛ se ka mun fɔ dugutigi ye an ka cɛkɔrɔba don k'a fɔ an b'a ɲini a fɛ a ye dugu in dilan cogoya min na depuis a ma kɛ dugutigi a ka continuer n'o ye a ka sira jɛlen tɛmɛ ani collectivité mairie ni ɲɔgɔn cɛ ani administration ni ɲɔgɔn cɛ
parce que an ka jamana fanga fɔlɔfɔlɔ fanga bɔnna fɔlɔfɔlɔ o dugutigilakaw de donc fanga fɔlɔfɔlɔ o dugutigi ye donc dugutigi de ye première autorité n'a ma k'a fɔ ale y'o ye nin fɛn fɛn bɛna jamana ka hakilila la o kan kɛ dugutigi ka hakilila ye. Jama bɔra fan caman fɛ fɔlisenkɔrɔw ni dɔnse dumanw o ma kɛ maa negela ye ka sanga ni ye ladala fɔlifɛnw caman ye min bɛɛ lajɛlen laɲini ye ka se ka dugutigisigi baaraw kɛ nisɔndiya ani muɲamuɲa kɔnɔ. O siratigɛ la maa caman ko ni ye o ka nisɔndiyaw sɛbɛkɔrɔ danganamaya ka sanga ni baara in kɛli ye bɛn ani basigi kɔnɔ. An filɛ nin ye an bɛ autorité de représenter. Voilà, préfet, ça c'est l'exécutif, l'État, oui, autorité judiciaire qui représente. Donc, on a présenté au Baïda Kafo, d'Outgia à institutionnaliser. Fangaï, Nikura Doula, Kasoba, qui médaille dira au moins. On médaille Baïda Kafo, Fanga, ou Kanga Fanga Deme, ou Kabarala. Ça y est, Blasrali fait un fait bénon. C'est-à-dire que nous faisons Kanga, ou Yeshi, Jamana Douma. Donc, on lui Kanga ou Foloke. Donc, de Wujoro et Kosebe, ou pour Atlito Jamana Douna, ou Atlito Douna. Donc ni fɛn o fɛn ni mɔgɔw bɛ fɛn o fɛn na dɔw bɛ se ka wuli ka se fanga tigilamɔgɔw ma donc fana se ye dɛmɛ min ye donc an fana b'o kɛ. O hukumu kelen kɔnɔna na o nisɔndiyalen jamana ɲɛmaaw ka nɔrɔbilaw labanna k'a ɲini dugudenw fɛ dɛmɛ ka taa ka ɲɛsin dugutigi kura ma madama baara ka se kɛ a fɛ dugu yiriwa ani dugudenw ka lafiya o hakilina kɔnɔna na walasa dugutigiya baaraw bɛ se nɔgɔya dugutigi kura bolo. Intronisation n'o ye k'a sigi laadaw la. Au Kera, mais en même temps, l'administration fait dugutigu ka insigné n'a ma fuma ko médaille au donnant dugutigi kana décision de nomination nous est dugutigi sigi papier au final dira ama. Donc o kɔrɔ ye k'a fɔ ko plein pouvoir de dira ma sisan a ka maaw ka kɛcogo bɛɛ la ka maaw don da kelen ka u bɔ da kelen donc an b'a dɔn u b'o baara in kan kɔrɔlen mais u ka dɔ fara o kan fɛn o fɛn bɛ yen ni a bɛ jama ka nafa fɔ n'a bɛ dugu ka nafa fɔ a ka o ta ka kelen ka nafa k'o bila. Ba Joflo Traoré tale ka sigi dugutigiya kan ka sanga ni laadaw temele ye ka fara serial kan jolo kan minnu kɛra naba caman fɛ ka ɲɛsin cɛkɔrɔba in yɛrɛ ka cɛsiri ni wulikajɔw ma kunu fa bi fa ka se jamana ɲɛmaaw ka lakodɔnni sɛbɛ ani a médaille tale ka di dugutigi kura ma min baaraw bɛɛ lajɛlen masiri la ni fɔlisen dumanw ni dɔnsen dumanw ye ka bɔ fɔlisen dumanw na olu baaraw de kɛra sababu ka dansigi dugutigisigi baaraw la kolokanekaw fɛ. An bɛ bɔ Mali jamana kɔnɔna na k'an kunda kɔnɔ wɛrɛ jamana kɔnɔ ka taa bisimila minɛ bɛnkɛkaw fɛ ka ladɔnniya k'a fɔ ye ka sanga ni a ka munumunu salo ye min b'a la ka kɛ a fɛ walasa ka se ka alisilame diinɛ ɲuman lase alisilame diinɛ min ko hinɛ ni makari yafa ɲuman ni keleya Mali silamɛ tɔn ka fara ɲɔgɔn tɔn o conseil islamique du Mali maa ɲɛma an fana karamɔgɔ Aseyidu Sherifu Usmane Haidara ka wolokansigi Aseyidu Sherifu Ametɛn Haidara a kunbɛla bonya ani karama kɔnɔ silamɛya dɛmɛtɔn Ansɔri fɛ ka bɔ bɛnkɛ min ye a ka laba ka wajulisu belebele ɲɛnamaya ka wadonna k'a fɔ wajulisu min baaraw seriya la alisilamɛw fɛ ka bɔ fan caman fɛ walasa ka se ka na somɔgɔ sama sɔrɔ ka bɔ bani den ka laseliw la. Jakarija Danbele ale y'an ka lasigiden ye Kafuna Bacili ale bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kun kan. Fédération du Poro Côte d'Ivoire jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ka section bɛ Bengue u bɔra ka na Zamzam y'u ka golokansigi kunbɛn ka sɛnsɛn ka don n'a ye u ka dugu kɔnɔna na u ye bisimilali kɛnɛ labɛn walasa k'a yira serifukɛ n'a taamaɲɔgɔnw na k'u danga na k'u ni dugu n'a kɔnɔfɛnw bɛ kun Bengue kɔnɔ. Bisimilali kɛnɛ bɛ taa kuncɛ waati min k'an bɛɛ dara bɛɛ lajɛlen ye wajulisu kɛnɛ kan ni surafanatɔw dunna. Ladala foli min bɛ kɛ sirifuw fɛ ka taa bila dugu ma ɲɛmaaw la sanga ni wagati n'u jɔra dugu o dugu la o laada fana lakilenna baya karamɔgɔ denkɛ fɛ an karamɔgɔ den Aseyidu Sherifu Ahmed Tijani Haidara a n'a taamaɲɔgɔn bɛnkɛ alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ka section ɲɛmɔgɔw bilala u ɲɛ ni ka taa foli di diinɛ ɲɛmɔgɔw ani jamana ka lasigiw ma ye o foliw bɛɛ lajɛlen kɛra bonya ni badenya ani kelenɲɔgɔnya kɔnɔna na surafanatɔw dunnen kɔfɛ Ansaru fara kanuɲɔgɔnw kan bɛɛ lajɛlen y'i kunda wajuli kɛnɛ kan min labɛnna Bengue alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ka section fɛ sigi in kɛrɛnkɛrɛnna Ansaru ni kanuɲɔgɔnw bolo bɛɛ lajɛlen k'i ka nisɔndiya ni nimisi wasa jira ka dugawu ɲini serifukɛ fɛ a ka dugawu don Bengue alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ka section ye Fédération du Poro kɔnɔ. Mairie bon depuis salon an kun b'a kɔ mais kuma nana ye vote b'an fɛ yan an ka bila ɲinana bon depuis kunu
an ka bɛɛ wele an bɛ labɛn na an bɛ fɛ ka kunbɛ ka don c'est à dire comme masa bon hali sisan an ka ye dɔɔni ka jɛ an kun fɔ a se yɔrɔ min na an ma se an yɛrɛ ma content bon tiɲɛna o nimisa dɔɔni b'an na parce que ale y'an mɔgɔ bali bon ni ka ye ɲinan an taara feere kɛ lamɛri la lamɛrimɔgɔw yɛrɛ k'an kanu an y'a mawuludi la u bɛ taa malibɔrɔw d'a ma u bɛ taa waa mɔgɔ ni waa tanw d'a ma ni an kɛnɛ kɛ yan fana u bɛ n'an fo yan ka na karamɔgɔcɛ fana fo yan bon an nana n'a ye bon komi an y'a seguba fana nana o fana k'a ɲini an fɛ an ye sabari a ka taa olu fo o fana diyara an ye an fana taara o fo u ya biro la bon nisɔndiya min bɛ na bi maa dɔ ma fɔ ka se a dan na cogo min na a bɛ faamu cogo min na parce que i bɛ fɛn min laɲini na depuis ni a nana se i fɛ bon ɲɔgɔndiya yɛrɛ fɛ maa dɔ bɛ min fɔ quoi an ka min ye ala fɛ a ka kɛ c'est à dire san o san a ka kɛ ta bada an ka si caman sɔrɔ ta yɛrɛ bi n'ala b'an faga ala k'an faga sirifow nɔfɛ an ka taa wuli ɲɔgɔn fɛ lahara don ka taa o mɔcɛ gɛrɛfɛ ala k'o kɛ bon n bɛ misali min di n ka situation ni selection bɛɛ ma tiɲɛna depuis a kuma fɔra o wulila ka lɔ tiɲɛna a diyara ne yɛrɛ ye ni mɔgɔ k'i bila ɲɛfɛ n'i y'a ye o k'i dɛmɛ i bɛ content a diyara ne yɛrɛ ye bɛɛ content na an bɛ min fɔ ne ko bɛ min fɔ n y'a tɔndenw bɛɛ ko ɲinɛ c'est à dire an y'a mɔgɔba an k'an ka minɛ an y'a mɔgɔba ye an m'an ka to tɔɔrɔ foyi y'a sɔrɔ an m'an ka degun foyi ye an fɛ yan o jɔrɔ dɔrɔn de b'an na bon kumakan laban bɛ n bolo dɔrɔn c'est à dire an k'an janto sirifow la an k'an jɔnya bila k'olu kɛ an matigi ye fo ka taa se lahara sa c'est à dire an tun b'o valeur lɔ karamɔgɔ nana o valeur yira an na c'est à dire don o don dɔ bɛ fara an ya kanu kan ka taa dɔrɔn fo lahara sa n'ala sɔnna foyi tɛ bɔ a la tugun inshallah. Kumana min na a bɛ wajuli kɛnɛ lasɔrɔ a bisimilara bonya ni karama ni nisɔndiya sugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ansaru ni kanuɲɔgɔnw farifonni an karamɔgɔ den a ye foli bila bɛɛ lajɛlen ma san'a ka don sigi babu kɔnɔna na ka alisilamɛya diinɛ ɲɛfɔ ka dali masa ta fɔ jɔnɲumanw ye dugawu kalanna o su kelen sani ka sɔrɔ ka sigi wuli ni baya layidu wɔrɔ minɛni. an bɛ diɲɛ ka to hali bi ka ɲɛmada dakuruɲɛ fila min sɔnna kana min sɔrɔ ka lase zamzamiyu ka wolo kan sigi fɛ ka sanga ni sigi baaraw ye. alhamdulillah wa sallallahu ala muhammad wa ali muhammad an bɛ ala fo ka ala barikada kisi ni nɛɛma kɛ kira ni a sɔnni sanu kan ani kira jɛɲɔgɔn ɲumanw ani mɔgɔ ɲuman minnu faral'u kan ni ɲumankɛ fo ka se ɲɛwuli ma ala k'an bɛɛ lajɛlen o la o kɔfɛ an lamɛnbaga ni alajabaga an b'u fo ni silamɛya ka folikan ye n'o de ye ala ka kisi kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen kan ala k'an haminako nɔgɔya ala k'an sago di ka labanko ɲumanw d'an ma ni ala kira hɔrɔma ye sallallahu muhammad wa ali alhamdulillah an bɛ 2026 de la kɔrɔkɔ hukumu kɔnɔ Côte d'Ivoire nin ye laɲini ye minnu ɲinina kɔrɔkɔ a tɔn ɲɛmɔgɔw fɛ ani a tɔn karamɔgɔw fɛ a n'a tɔndenw bɛɛ fɛ a ɲini Seyid Sherif Osman Madan Haidara fɛ a ka den dɔ di san kɔnɔ ka na ɲɛ jɔ kanuɲɔgɔnw ni silamɛ ɲɔgɔnw ani an adamaden ɲɔgɔnw na laseli sira fɛ an bɛ o de la o min daminɛ a kuma janyana depuis an balimakɛ Mohamed Almadani ni ale ye a ko daminɛ ka sɔrɔ ka anw fara a kan o la san o san o ye o layidu min o ta k'a fɔ o b'a kanu karamɔgɔ ka denbaya kana wa san bɛɛ fɛnɛ na o b'a ɲini ten a ka ca la ni san minnu fɛnɛ nɔgɔyara a ka ca la an bɛ se o ma yan o la alhamdulillah ɲinan san 2026 ala ye o latigɛ ka an ɲɛw da ɲɔgɔn kan ni o kunbɛliba de kɛra kunu o ka aéroport la n'o ye kɔrɔkɔ dugu kɔnɔna ye ka se ka a mawuluduba wajulu fɔlɔ o fana kɛra o su kelen ani a dugawu kalan laadala an bɛ min kɛ ala sɔnna an ye a tɔnɔ fila bɛɛ sɔrɔ surɔ ka wajuli kɛ ka tila ka mawuludu dugawu kalan tugu a la mun sɔn laɲini minnu ni o bɛ sen na o ka ɲɛ sɔrɔ ni o de ye kɔrɔkɔ n'a laminiw o fara ɲɔgɔn kan ka tournée minnu kɛ an sen ka jɔ mara minnu na pour que an bɛ se ka an sen jɔ mara ninnu na sabu sunkalo waati o de surunyana an na nin waati ninnu na o la ala sɔnna an ye a daminɛ hɛrɛ la kunbɛli kɛra cogo min bɛɛ bɔra k'a ye i b'a fɔ kɔrɔkɛ bɛɛ bɔlen don ka taa kunbɛli kɛ aéroport la o la o kɛra bonya kɔnɔ ka se n'an ye o ka autoritéw ka ɲɛmɔgɔw ka diinɛ ɲɛmɔgɔw misiri b'a la silamɛw olu de ye an kunbɛn ka an bisimila ye o la ka fara u ka jamanatigiw bɛɛ kan an bɛ kɔrɔkɔ ni a mara kɔnɔ bi alhamdulillah ni o bɛɛ kɛ diɲɛ ye
plus précisément Côte d'Ivoire président de la République ani aka gouvernement be jamaatan islamique ni ñini abi ulu be de ka jën kono alhamdulillah abara fene adam na hera la noy ka koroko moldu ba wajudi ke ani bi ka se benge dugu kono inshallah benga fene o ake kira chugumi amadu mo fene na ase ka shuina fene wajulu ke anyumanta mana herela wala ma yina ala fe abara minu ni adam na herela ka be kunche o heren fenna halbi ala ko de latke la ka ke korota anye ala ka ke korota ni wasai islamia yere ani anyere bela jelenye nambe tourna mi hukmu kono comme adam nena koroko du kono ani benga du kono am seyoro minu wele dakam mambulo o e kelen damade ngamba do wele dalen korodo tonde unyere fe ka be mobiliser ka bla ni odeye anseli la seli minu meke me amba do fene anga o taninga segi ndamadron le be ka fo wuli kunya ala de mo fen fenke ala ko bara la ka chala ibaki yere de osrain kono ka umbi jamaat ansar islami de fo kan bara banuna ka ni labe nunu ke atitani musaka ute ko musaka ulabe o ka mara nunu kono ka mo wele ka fo kana kena nunu ka amba fo nafa minum be sorala nafa bawde do sabu ambe nyogon blasra ala tadla ani ala kiratala wala ka fo bay o be kan kumbe kanu mi hukmu kono insha Allah ani o kanu fena de be ka o segere sabu kanu nunu abe glolendo ala ko de la insha Allah wa o de ba nafa jena ya kanu kele o de be nafa lahara am bisunu yakmala afasal ufana wa siasa ka ngona jia fa wera kibara ka anga jia kanyama da shoro mfe Burkina jamana wasablu kabeni intene do febrero kile kononton temenenye wagadugo ka ufe oyo soni sigi sharia doka mingara sababu ka uka fanganyini to ani jereje kulu femfebe ayera ye fanganyini to mina kono kulu flengolo jeni ko da kulonchi ashira kise abe dansigi bara oni la malama hola ka bo fanganyini to yoro ani jekulu mimbe ayera ye fanganyini ko bona kunka hukumugile ngonnana dayelo debeke afe kanyeshi sira kuro bolimo politique ko bona kunka Burkina jamana konana kasangani okasigiye Burkina jamana wasablu awasa de biora ani konondon o bela jene jena ka awofo ka soni sigini sharia kise inka mimbeke sababu ka fanganyini ton ani jekulu munumbe uye fanganyini ton bona kunka kolu bela jene flengolo chine ko da kolonchi Emile Zerbo Burkina jamana ministre Dominka Baro beta kanyashi mara chama boli barawmo ale mi kunta meni gafe nye wasade onyekoro aye ayira kafo ni dansigi de fanganyini ton ka bara la olu munu nyere ka bara kunyongere me depuis septembre kalo samba fla ani mwani fla Burkina jamana konana kawla doniya kafo sharia kise mi fla kata abe dansi hudeke fanganyine to buna ku sharia misemani chama de la madama fanganyine to kungango sharia teme kumeke sharia se mi fe kasiga demeta kanyashi fanganyine to mo abe ofana suzu akaja fangas na maton la hala ulu bela jene fleguro chane ko da kulonchi jamana nyama ya ayira kafo fanganyine to kumbela kachaya Burkina jamana kono baw sangani wati be dorebe puyi kabo fandofe umingeme sababu kama jien chama do jamana mara chogola Burkina jamana konana gouvernement ikasura ka yira kafo nini kele kungaga sisa bara ona sigi senga ka hakli jabo ke munumbeke sababu ka fangani ton jolo fangani ton jamaka hakli no ka yamara du ulumo okasigi janko jamaka do bla jene kasika oyere yo okono ni jamana la barale hakli na uyi Kenya kade keme yiri kaudebe kele dagala bi Ukraine jamana konana muna mina oyere jagole ye katabla ogunka o chaman natara nazara jamana barawde kelila kayira ka fo sorobe uludela ninga tunga mineta kabo ofaso kono kokunda jienyefe ukalla banka soro katayi ujago ame kabla kele daga kan o donte miro kasangani odoga laseli ko embela jene lasulu obe Nairobi de kasangani jekulu doye munumbe mawakle
salu k'o laba k'o nɛgɛni k'o dɔ ka bɔ ni o ye o faso kɔnɔ k'a yira k'a fɔ diɲɛ ɲɛfɛ baara nafamaw de b'a la k'o kɔnɔ ye minnu bɛ se kɛ sababu ka tɔrɔmɔɲɔ caman sɔrɔ nɔgɔya o ye jan ko o ka se o yɛrɛ kɔrɔ ni ka se o ka denbayaw kɔrɔ o kuma fɔlen caman de filɛ ka ji kɛ bidɔn na sentigɛ ani kolaba k'o kun da diɲɛ kan o selen kɔfɛ Irisi jamana kɔnɔ segili gɛlɛyala o bolo bawo caman tigɛw tigɛra dɔw yɛrɛ senw tigɛra wa caman ni kɛnɛ karabala o cogo kelen na Grace Gatinu ale ye musolaka ye min ni a ka sotigi a kun dame Irisi jamana kɔnɔ i n'a fɔ mobili bolila ale b'a la ka ɲɛfɔli kɛ a ka sotigi kɛ ka lahala kan k'a yira k'a fɔ n'a sɔrɔ hali bi hinɛ ni makari dɔɔnin bɛ o yɔrɔ u bɛ se ka segin ni ale cɛ furu ye janko a somɔgɔw ka a sutura kɛ bonya ani danbe kɔnɔ n'a ma ɲa k'a fɔ a sara ko bawo ni saya tɛ fila ye kelen kɔni kɛra bawo Irisi jamana lasigiden min bɛ yen o ye a sɛbɛntiya k'a fɔ ko ale ka sotigi kɛ kɔni o ye diɲɛ to Ukraine jamana labana k'a yira k'a fɔ Irisi jamana b'a la ka kɛlɛkɛcɛw de salo diɲɛ fan caman fɛ walasa ka se ka na kɛlɛ daga kɔnɔ ka sanga ni fɔɲɔgɔnkɔ ye min bɛ ye olu ni o cɛ Kenya jamana ka sɔrɔ ka a sɛbɛntiya k'a fɔ Kenya ka den 100 yirikaw olu de bɛ kɛlɛ daga la bi Ukraine jamana kɔnɔna na bawo Nairobi jamana dɔgɔtɔrɔso dɔw ye a sɛbɛntiya k'a fɔ a sɛgɛsɛgɛliw caman kɛra olu yɛrɛ bolo ye Kenya ka den caman fɛ kumana min na o jɔ mɛ tunga taali fɛ dɔw kun bɛ o taa kun dɔ wa caman yɛrɛ fana kun bɛ olu kun t'a dɔn o taa kun ye min ye Mali jamana kɔnɔna na kiiritigɛsoba cour d'appel a ye sɔnni sigi jalagow kan minnu ta mɛn ka ɲɛsin Mali jamana gouvernement ko tigɛ gale kɔrɔ Musa Mara mɔ ka bɛn ni ntɛnɛndon tɛmɛnen ye cour d'appel a ye a sɛbɛntiya k'a yira k'a fɔ jalaki min taara ka ɲɛsin Musa Mara mɔ ko a ta kunbɛn o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra olu fɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛlen kɔfɛ Musa Mara min ni a kun ye a yira a ka bɔlɔlɔ sanfɛ k'a fɔ a kun ye munumunu saliw kɛ kuma dɔ la jamana kɔnɔ ka taa bɔlɔɲɔ ta ka ɲɛsin kasoden dɔw mɔ ka ladonna k'a fɔ Musa Mara a bɛ deli ka kɛ Mali jamana premier ministre ye san 2014 fo ka taa se san 2015 mɔ jalaki min taara ka bi a kan dankarila a fɛ jamana kan atteinte à la crédibilité de l'État a ka ja sɔsɔlikɛwalew de kɛra a fɛ ka ɲɛsin jamana marabagaw mɔ juillet kalo tɛmɛnen a kun ye sɛbɛnni dɔ kɛ a ka bɔlɔlɔw sanfɛ k'a yira k'a fɔ ko ale kun ye ŋunu salo kɛ ka taa bɔ kasoden dɔw ye Mali jamana kɔnɔna na depuis août kalo tile gale kiiri tigilamɔgɔ labana k'a nɔ minɛ cour d'appel filɛ ni ka o de kokɔrɔ don k'a yira k'a fɔ san 2 ka so o jalaki bɛ taa ka bin Musa Mara kan san 1 a n'o kɛ datugulen san 1 o juru bɛ don a la sursis anw tɛ nin ko in bila nin cogo la laseli dɔ min kɛra a ka solonadonba Mutaga tali fɛ k'a yira k'a fɔ hali bi olu na o bolo mɔnɔbɔ sanfɛ kiiritigɛsoba Cour suprême olu mɔ ka sanga ni hali bi kiiri tigɛli baaraw ye. ka segi ka aw fu ko kura Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bawo ni bɛ kɛ sababu ka dansigi bi ɲɔgɔn kunnafoni sɔrɔla an sera ka min fara ɲɔgɔn kan ka bɛn tuma in kunnafoni di so ɲɛmaaya sofɛ laseli wɛrɛ aw ni Kafuna Bacili bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sani o cɛ ma fɔla ka bɛn ani basigi na Mali jamana kɔnɔna na fo ka se jɛ fana ni ba jɛnɛ ma a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ.